Bi an bɛ tarata donna décembre kalo tile 29 an balimaw aw bisimila malaci ka don kibaru kɛnɛ kan. Bi kibaru minnu b'an bolo ka da kulo kan o de ye kunun tɛnɛn don décembre kalo tile 28 Faransi finitigi maa saba olu kɔni bɔnɛla u ni na Mali kɔrɔ yan fan fɛ. Kibaru minnu sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ kunun tɛnɛn don Faransi ale kɔni ka kɛlɛkɛbolo bɛ Mali kɔnɔ yan nɔ n'an ko ma ko Barkhane o maa saba ka olu kɔni to u ka lakana baaraw la Hɔnbori ale ni Gosikɛla la ninnu kɔni de ka bolimafɛn yɛrɛ n'a dugu jukɔrɔ mugu dɔ kɔni kan ni o ci la ni o ye ni maa saba bɛ olu kɔni nin tora a la. Kibaru wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye kunun tɛnɛn don décembre kalo tile 28 Gao Mali finitigiw olu kɔni ye u tɛgɛ da bingalikɛla maa fila kan. Kibaru minnu sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ ko bingalikɛla maa fila ni olu kɔni ka bingalikɛ walew kɔni tun bɛ kɛ ka caya Gao ale ni Gosi sira de kan. Mali finitigiw olu kɔni ye u tɛgɛ da olu kan kunun tɛnɛn don. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin bingalikɛla maa fila ninnu kɔni na ko kelen yɛrɛ kɔni tun bɛ yen nɔ ale tun tɛ a ka maramafɛnw yɛrɛ kɔni dogo tuguni ko a ka mugujugu ale ni marifaw ko olu kɔni tun tɛ dogo la a bolo. O kɔni sababuya la dugudenw olu kɔni ye finitigiw kunnafoni o kɔni sababuya la dugudenw olu kɔni ye finitigiw ka olu kunnafoniya ni maa kofalen kɔni ka kɛwalew la o kɔni kɛlen finitigilakaw olu fana y'u ka labɛnw kɔni sabati ni ka taa ni maa kofalen ninnu kɔni minɛ nka a yirala k'a fɔ ko ni maa fila ninnu kɔni ni mɔgɔ wɛrɛw kɔni fana bɛ baara kɛ ni olu kɔni fana ɲinini bɛ sen na ni mɔgɔ ninnu kɔni minɛla ka fɔ ni mɔgɔ ninnu kɔni minɛla ka sɔrɔ marifa dɔw kɔni bɛ yen nɔ n'an b'olu wele ko PM o ɲɔgɔn saba kun b'u bolo PA kelen fana kun b'u bolo ale ni marifa chargeur fana caman ale ni mugujugu ko a yirala k'a fɔ ko ni mɔgɔ ninnu kɔni kun sen bɛ Gosi ale ni Gao cɛla siratigɛ kɔni caman na bingalikɛwale minnu kɔni bɛ ta ka ɲɛsin dugutagalaw kɔni ma ka caya ni maa fila ninnu kɔni bɛ finitigiw kɔni ka bolo kan kibaru wɛrɛ mana bɔ kɔfɛ an b'o da aw tulo kan. Kibaru wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye Mali sanfɛ kalanso olu kɔni bɛ ka baarabila dɔ kɔni labɛn mun kɔni bɛna daminɛ janvier kalo tile 5. Kibaru minnu sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ tɛnɛn tɛmɛlen décembre kalo tile 21 Mali sanfɛ kalanso olu kɔni ka hakɛ ɲini jɛkuluba dɔ kɔni bɛ yen nɔ olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ ko olu kɔni bɛna taa tile 5 baarabila dɔ la ni o bɛna daminɛ janvier kalo tile 5. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ninnu kɔni ka nin baarabila in a sababu bɔra u ka laɲini dɔw kɔni de la sabatibaliya la ko n'i y'a ta k'a lajɛ laɲini yɛrɛ kɔni ye laɲini 7 de ye nka a la kumabaw kɔni ye mun ye ko ka sariya dɔw kɔni de labato ni o bɛ kɛ sababu ye ka dɔ fara sanfɛ kalanso karamɔgɔw olu ka sara wari kan a laɲini dɔ fana ye mun ye ko u ka juru minnu kɔni bɛ yen nɔ ni o ye heure supplémentaire ye ale ni ɲɔgɔndanw senfɛ u bɛ baara minnu kɛ ko ka se ka olu wariw fana sara ninnu kɔni ye laɲini ninnu kɔni na kumaba ye ko ni ninnu ma se ka lasabati ko olu kɔni bɛ taa nin baarabila in na janvier kalo nata in na o tile 5. Kunnafoni kuncɛ la kibaru m'an bolo ka da kulo kan o de ye ka kɛ ni tɛnɛn don décembre kalo tile 28 a yirala k'a fɔ ko coronavirus yɛrɛ mɔgɔ 74 de la Mali jamana kɔnɔ mɔgɔ 31 olu kɛnɛyala ka bɔ coronavirus bana la wa mɔgɔ 3 olu tanyala ka sababu kɛ coronavirus bana ye. Coronavirus kɔni yelen filɛ mɔgɔ minnu na de olu kɔni kun sigiyɔrɔ bɛnnen don Kaye marabolo kɔnɔnaw Kulikoro ale fana marabolo kɔnɔnaw Sikaso fana marabolo kɔnɔnaw ale ni Bamakɔ ale yɛrɛ sigidaw kɔnɔna ma o sababuya la mɔgɔ minnu garisɛgɛ kɛla coronavirus ye kabi k'a daminɛ olu kɔni dafala mɔgɔ 6,700 ale ni mɔgɔ 3 la mɔgɔ minnu fana tanyala ka sababu kɛ coronavirus bana ye olu kɔni fana dafala mɔgɔ 200 ani mɔgɔ 56 la wa mɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni fana nɔgɔyala ka bɔ coronavirus bana la olu kɔni dafala mɔgɔ 4,400 ale ni 52 la o sababuya la Mali jamana ɲɛmɔgɔ ale ni kɛnɛya tigilamɔgɔ olu kɔni bɛ a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka se ka sanuya walew kɔni matarafa ale ni taabolo minnu kɔni bɛ yen nɔ ni o bɛ mɔgɔ kisi coronavirus bana ma bɛɛ lajɛlen ka se ka olu matarafa. An balimaw ni ne kun ye aw ka bidon kibaru ye ka da aw tulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ.